Konatek. Assalamu alaikum les jama. Donc, je suis continué dans Python tutoriel. Le tutoriel na boli comment on se menu créer na fond il veut menu créer ka ouvrir ni sauvegarder ni quitter clan comme na. Et na fond ni application la ni fichier cliquer en y a option ou bien non edit la option ou bien non ainsi de suite. Par exemple, on a une machine à calculer ta son, on a un menu il y a la view edit view hein? Et puis on a notepad plus notepad ta fenêtre par exemple notepad. Ouais, on est notre page la fichier, edit, format, view, help. Donc, on va faire un retard de créer quoi. Donc, présentement, comme il y a fois, on a un tutoriel. Donc, comme on y a un fichier créé, ouvrir, ni sauvegarder, ni quitter, aller ici, et modifier, couper, copier, coller. Donc, on a essayé de barrer bien en fait. Et puis, on termine encore faire un balmaga de faire les tutoriels des réseaux sociaux. Nous, nous sommes dentés. Donc, après, on a page YouTube là, abonné à la fin avec tutoriels des réseaux sociaux. On a sécurité quoi. Vraiment, c'est vraiment important. En tout cas, donc, c'est abonné à la page là également. Donc, on continue dans la tutoriel. Donc, on fait fichier ou file en fait en anglais. Donc, c'est ça. Et puis, présentement, on a un ensemble qui est présentement from tkinter comme crawler import étoile. Et puis, présentement, on va déclarer notre fenêtre comme toujours. Fenêtre est égal à tk majuscule. Là, c'est minuscule, T minuscule en fait. T. Et puis présentement, on sera dans la fenêtre point main loop. Fenêtre point main loop. N'est-ce pas? Donc, quand on fait ça, on sera dans un menu défini comme on a un menu défini présentement. Donc, pour que le menu défini, c'est pas aussi compliqué que ça. Koflado, en fait, maintenant, il faut m'expliquer. Né, nana, non, ça. Bon, ni, à fond, de ma menu bar. On a sur le menu foyi t'a la comme il y a un menu te yɔrɔ la souris fila yɔrɔ min na sisan mais ninnu ye menu option ye quoi donc an bɛna an ka menu bar de défini fɔlɔ donc an b'a sɛbɛn menu bar présentement est égal à menu en fait je m'excuse n bɛ ka to ka prononcer en anglais là bon c'est menu en fait donc entre parenthèses et puis an bɛ fenêtre taper yan nɔ donc ça présentement on sera dans option définie on va faire une option afficher par exemple menu donc un fichier défini allez nous modifier donc on va commencer à un fichier défini on fait fichier n'est-ce pas est égal à présentement on sera sur le menu entre parenthèse donc on met un fichier allez nous mini barre de commande donc là présentement on sera menu bar c'est bien en fait c'est ça parce que dans la collection on a une fenêtre définie quand on a une fenêtre définie un menu bar défini sera aller la fenêtre et puis ça ni menu bar une fenêtre fichier be blanc de donc on va pour que tantôt présentement donc on termine on a fichier là c'est ça on a option définie en fait donc on a ce fichier point add et puis là commande en fait on va sur la commande CV tantôt donc commande une commande ça va faire un mot CV on va sur label présentement est égal à option deux fois quoi donc je vais ouvrir par exemple n'est-ce pas et puis au terminal qu'on fait une option on va faire point add et puis underscore commande comme ça en parenthèse label comme ça est égal à présentement on va dire sauvegarder ou bien sauver ou bien faire mon cadeau quoi donc moi je vais juste dire sauvegarder par exemple ok donc maintenant essayer de copier tantôt et puis quand on a collé bien on ça me sera imprimé par exemple parce qu'on te fait un retaper ma famille donc c'est tout quitter quitter comme ça et puis il majuscule ici bon au lieu faire en tout cas donc au terminer qu'on fait ça encore à 600 encore à fichier ta 100 câble en menu bar parce que fichier
fichier dilanna k'a fɔ ko menu bar don mais a ma bila a kɔnɔ fɔlɔ quoi. Donc an bɛna essayer k'a bila an ka menu bar kɔnɔna na. Donc o kɛli i b'a sɛbɛn menu bar en fait. Menu bar an ye mun sɛbɛn sanfɛla la point présentement add underscore cascade comme ça. Cascade et puis entre parenthèses présentement an bɛ fɛ an ka fichier tɔgɔ option ka kɛ mun ye an bɛn'o de fɔlɔ k'o sɛbɛn an b'a sɛbɛn label est égal à présentement fichier comme ça. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛ sɔrɔ k'a fɔ an ka menu yɛrɛ option ye mun ye an bɛn'o fɔ. Donc on fait menu comme ça et puis est égal à présentement an ka fichier an ye fichier mun fɔ yan nɔ sisan an ye fichier mun défini, c'est ça. Donc normalement ni kan ka kɛ programme bannen ye an bɛ se ka exécuter k'a la a bɛna mun di mais fɛn dɔ bɛna k'aw yɛrɛ bɛna jateminɛ en fait ce qui est normal. Donc d'abord an b'a dɔn en fait. Donc n'a exécuté présentement commande en fait ni kan ka kɛ fɛn kɛ quoi D C et puis an ka menu fɛnɛ tɛ ka afficher quoi. Ni se erreur de bɛ yan nɔ quoi. En fait ale yɔrɔnin tɛ daba kama mais an bɛna olu falen sisan ale kɛ D ka nin fɛnɛ kɛ D ale ye typo de ye quoi. O tɛ problème ye. Donc sisan an bɛ se ka exécuter tuguni o la a tɛna erreur foyi di tuguni. Bon a ma erreur foyi di mais an ka menu tɛ ka afficher. Donc c'est ça qui était intentionnel. Donc pour que k'an ka menu afficher ça on fait menu on fait fenêtre d'abord point config je veux dire je m'excuse point config et puis entre parenthèses présentement an bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko an ka menu comme ça est égal à an ka menu bar an ye mun défini. Voilà sisan a bɛ sɔrɔ k'an ka menu afficher sanfɛ menu bar comme ça. Donc là présentement on fait run. Donc an ka menu kan ka afficher ça. Donc an ye taa la fichier filɛ nin ye yan nɔ. Donc par exemple ça ni nin fichier in tɔgɔ yɛlɛma sisan k'a kɛ je sais pas view ou n'importe quoi. Donc nin yɔrɔ in de la ni menu bar add cascade ale yɔrɔ de bɛ se k'i ka fichier tɔgɔ falen ka kɛ cogo min ka d'i ye. Donc c'est ça juste pour que a kɛra view ye sisan quoi. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛna se ka bila fichier la nɔ la. On va mettre ça fichier à sa place initiale et puis ça on bɛna se ka essayer ka modifier glan. Donc modifier glan nin tɛ fɛ ka n yɛrɛ retaper donc n ye fɛn in copier k'a coller. Donc coller les fichiers je vais modifier par exemple comme ça, n'est-ce pas. Tout ce qui est fichier ici je vais mettre modifier. Tout ce qui est fichier je vais juste mettre modifier parce qu'il y a bɛɛ ye fɛn kelen de quoi, modalité kelen. Donc nin yɔrɔ nin ye modifier. Bon maintenant nin to fichier la a bɛna fichier fila d'an ma. Bon nin message yi par exemple n bɛ se ka nin kɛ couper et puis yan nɔ n bɛ se ka nin kɛ copier et puis nin message yi par exemple n bɛ se ka nin kɛ coller, n'est-ce pas. Et puis bon je sais pas exit par exemple. Voilà mais juste pour que la change trop en tout cas. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ça mɛn sauvegarder et puis bon n ye nin to fichier la juste comme ça a bɛ fichier fila de d'an ma quoi. Ma fichier et puis fichier. Bon normalement n'an nana ka nin falen sisan ka nin kɛ modifier ye. Donc a bɛna modifier d'an ma sisan. Donc c'est ça. Donc modifier c'est ça. Et puis o tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ o b'a séparateur bɛ yen quoi. Par exemple yan nɔ ni ye nin cliquer an ɲɛ tɛ yan yɔrɔ la séparateur ni dɔ filɛ nin ye ligne dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka k'u bɔ ɲɔgɔn na. Donc i bɛ se k'o fɛnɛ k'i ka menu na. Donc pour k'o kɛ c'est pas compliqué. Donc yan yɔrɔ la sisan an bɛ se ka sɛbɛn fichier point add underscore séparateur comme ça entre parenthèses comme ça. Et puis là présentement ni ye nin exécuté a bɛ séparateur fɔra fichier ta kan quoi. Donc ni ye fichier cliquer an ɲɛ t'a la séparateur bɛ yan nɔ mais modifier la séparateur t'a la quoi. Donc o kun ye ka séparateur yira la. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛna an bɛ se ka modifier bila fɛn fɛnɛ ɲɛ fichier ɲɛ. Donc o la sisan a bɛna mun kɛ la sisan a bɛ sɔrɔ ka a bɛ modifier kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka fichier fɛnɛ kɛ. Donc a yɛrɛ de b'a ka menu option ordonner cogo min ka d'a ye quoi. Donc ɲɛ t'a la modifier ka sɔrɔ ka fichier kɛ quoi. Donc n bɛ fɛ k'o fɛnɛ yira la.
et puis au terminé qu'on fait ça maintenant c'est en ocre là voilà et puis ça me sera en fonction créer ça en fonction de bonjour ou bien quelque chose pour afficher qu'on a un mini doit afficher on a un mini bouton de cliquer donc je fais dev je fais BR BJR par exemple pour bonjour et puis là j'ai fait des points et puis print print dans le print je peux dire abonnez-vous par exemple abonnez ouais, abonnez-vous en tout cas c'est ça donc on aurait affiché ne y'a bila yan nɔ sisan an bɛna an ka commande affiché yan nɔ commande et puis est égal à BJR bon an bɛna nin commande kelen ta ka appliquer an ka fichier yɔrɔ la couper yɔrɔ la dɔrɔn et puis donc ne ye exécuter sisan aw yɛrɛ bɛna a bɛna mun kɛ sisan présentement n'an nana sisan ne ye fichier cliquer ka ouvrir cliquer yan nɔ a bɛ abonnez-vous de sɛbɛn bon modifier fana ne couper digi yan nɔ a b'o sɛbɛn mais par exemple ne ye tɔw cliquer parce que ma fonction in wele tɔ ninnu na a tɛ foyi kɛ quoi donc par exemple ne nana ka nin kɛ sauvegarder clique a tɛ foyi kɛ mais ni couper clique a bɛ abonnez-vous di ne ye ouvrir fana clique a bɛ abonnez-vous di donc en tout cas ni ne ko ye bi ta ye an bɛɛ lajɛlen ni cɛ ka kulomajɔ la salamalekun Konatec.